kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli bɛ Mali Actu filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ a ɲɛna k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni hukumu kɔnɔna la, an b'a lɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 15 mɔgɔ 4 yera Mali la ni k'a fɔ ko coronavirus b'olu la. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la, olu y'a yira k'a fɔ kunu arabadon avril kalo tile 15 an ka jamana minisiriso min kɔni sigilen don kɛnɛya sabatili kama, ale ye sɛbɛn bila nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati. O sɛbɛn in kɔnɔna la, a ye jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ 4 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ coronavirus kɔni bɛ olu la. O mɔgɔ 4 ninnu sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ minnu ma, k'o ye Kayi ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keniba, mɔgɔ 1 kɔni yera yen nɔ. Bamakɔ kin fɔlɔ kɔnɔ, mɔgɔ 1 yera yen, kin filanan, mɔgɔ 1 yera yen, ani kin duurunan, mɔgɔ 1 yera yen fana. U ka kumaw la, u y'a yira k'a fɔ kabini coronavirus nana Mali kɔnɔ don min na, fo ka taa bila kunu avril kalo tile 15 la, ko a yira mɔgɔ minnu na, o bɛnnen don mɔgɔ 148 de ma. O mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko fɛn min ye mɔgɔ 13 ye, olu tayara, wa mɔgɔ 34 ko Ala barika la olu kɔni kɛnɛyara. Halisa kɛnɛya minisiriso mɔgɔw ka fɔ la ko avril kalo tile 14 coronavirus yera olu baarakɛɲɔgɔn kelen na. Ni kunnafoni dira sɛbɛn dɔ de kɔnɔna la n'o bilala kunu avril kalo tile 15. O sɛbɛn kɔnɔna la, kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu baarakɛɲɔgɔn dɔ n'a bɛ baara kɛ cabinet du ministère de la santé yɛrɛ de la, ko coronavirus yera o de kɔni na. O kama u y'an ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye ni banabagatɔ in ye ani dɔgɔtɔrɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni wagati in na, ko wa olu yɛrɛ ka lakana hukumu kɔnɔna la sa, u kɛlen don k'u ka baarakɛyɔrɔw kɔni fiyɛli boloda. Kumakan laban na, kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'u hakili sigi, sabula k'olu kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ nin wagati in na, fɛɛrɛ minnu bɛ se k'a to fɛn min ye ni banajugu ye, a kɔni tɛna se ka cari an ka jamana kɔnɔna la cogo min na. Coronavirus ko hukumu kɔnɔna la hali bi, an b'a lɔnniya k'a fɔ tarata don avril kalo tile 14 fɛn min ye kalandenw ye, olu ye kalan daminɛ télé ni radiow fɛ. Walasa ka coronavirus bana bali, a kana cari an ka jamana kɔnɔna la cogo min na, an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye waleya dɔw ta. O waleya dɔ kɛra kalansow datuguni ye. O hukumu kɔnɔna la sa, fɛn min y'an ka jamana minisiri ye n'ale sigilen don kalanko de ɲɛnabɔli kama, ale y'a yira k'a fɔ wagati tɛmɛnenw na kalandenw ye mun kalan walasa u kɔni kana bɔ u kɔnɔ k'u bɛna to ka kalan kɛ télé ale ni radiow de fɛ. O senfɛ, a yirala k'a fɔ avril kalo tile 14 n'o kun ye tarata don ye, o kalancogo kura ninnu kɔni daminɛna. Kalancogo kura ninnu n'a bɛ fɔ o ma ko cours à distance, ko yɛrɛ kɔni bɛna to ka kɛ jamana ka téléso 2 bɛɛ de la, n'o ye ORTM1 ni ORTM2 ye, k'a ta tɛnɛ la ni ka taga bila alamisa la. Minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko ɲɛnabɔli kama, ale y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ jolenw de kɔni bɛna to ka nin kalan ninnu kɛ, ko wa a yɛrɛ ma dabɔ fosi kama, ko kalanden ninnu kɔni bɛna wagati min kɛ sigili la ten fu la so, u k'o kɛ ka ko nafaman dɔ kɛ. Ni kalancogo kura in ŋunuŋunukan cayalen don kosɛbɛ, sabula dɔw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye faamadenw ye, k'olu de kɔni bɛna se ka kalan, ko se tɛ minnu somɔgɔw ye ni ka télé san, olu ka kalanko kɔni tiɲɛtɔ don. Mɛtiri dɔw fana ka kuma la, ko kalanden minnu ma se ka kalan kilasi kɔnɔ, k'olu kɔni tɛna se ka kalan kɛ télé ale ni radio fɛ. Fɛn min ye AEM mɔgɔw ye, olu y'a yira k'a fɔ nin wale in ye wale ɲɛnɛmanba de kɔni talen an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, sabula k'a bɛna kalanden caman bɔ folofolo na. Nka u y'a yira k'a fɔ san laban na ni jamanakuntigiw kɔni y'a laɲini k'a fɔ u bɛna examen de kɛ tancogo in na, k'olu tɛna se ka sɔn o ma, ko sabula n'i ye maliden ta 100 sara la, k'i b'a sɔrɔ 60 bɛ yen nɔ, olu kɔni tɛna se ka télé walima radio sɔrɔ n'i ka kalan kɛ. O kama ko examen tɛ se ka kɛ tancogoya in na cogo si la. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Tomiya, a yirala k'a fɔ avril kalo tile 14 polisi directeur général adjoint kɔni taara bɔ yen kaw ye. Kibaruya minnu sera an ma o ko la, olu y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 14 n'o kun ye tarata don ye, Tomiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benina, fɛn min ye polisi directeur général adjoint ye, ale kɔni taara bɔ yen poste la. A yirala k'a fɔ fɛn min ye polisi DGA ye, a ma taa bɔ nin poste in kɔni na fosi la, ko sabula avril kalo tile 12 su ni ka dugu jɛ avril kalo tile 13 la, bingannikɛla dɔw kɔni y'u ɲɛsin nin yɔrɔ in ma. Ko bingannikɛla ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ, ko wa marifa tun b'u bolo. U ka binganni sababu la, fɛn min ye mɔbili 4 ye, k'o kɔni jenina, ko wa mɔgɔ dɔw fana kɔni banana. Ala barika la a yirala k'a fɔ mɔgɔ ni ma to nin wale in na. O kama fɛn min ye DGA ye, ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ni mɔgɔ ninnu ye. A y'a yir'u la fana k'u k'u jija u ka baara la hali bi, sabula ko jamanaden bɛɛ lajɛlen b'u kɔ. An balimaw, an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma, alamisa don avril kalo tile 16 o de kun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye bɛn ani kelenya ye, Ala k'a sabati Mali kɔnɔna la. Aw ni ce a ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.